Bamanankan sìginidenw. Sìginidenw ye taamasiyɛn jɛkulu ye minnu bɛ kɛ ka kan mankanw sɛbɛn. Bamanankan na sìginidenw ye 27 ye. Sìginiden ye suguya 2 ye. Sìginiden kuma ani sìginiden misɛn. U filɛ: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, R, C, T, U, W, Y, Z. Sìginidenw dɔnkililama fana bɛ yen. O dɔnkililama: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, C, T, U, W, Y, Z. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ